Bismillahi malaktiga don kibaru kɛnɛ kan bi ye tarata ye février kalo tile 16 an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la bi kibaruya minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna olu kɔni ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min kɔnɔna la n'u y'a jira k'a fɔ ko Ebola banakisɛ kɔni bɛ an kɛrɛfɛ dugu dɔ la n'o ye Guinée Conakry ayiwa kibaruya minnu sera ma o koɲa la olu y'a jira k'a fɔ ko kunu février kalo tile 15 kɔnɔna la minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya koɲaw kunna olu kɔni ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn kɔnɔna la n'u y'a jira k'a fɔ ko Ebola banakisɛ kɔni bɛ ka segin ka na wa ko kɛrɛnkɛrɛnnenya an kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen nɔ n'o ye Guinée Conakry ye ko bana in yera yen nɔ k'an bɛ don min na ko bi ko fɛn kɔni ma ye an fɛ yan nɔ ayiwa o de kun na u y'a jira k'a fɔ ko u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka bana in kunbɛn ayiwa ko min ye an ka furancɛ siraw ye n'o ye Mali ale ni Guinée kɔni furancɛw ye ko u kɔni minnu jilaja ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka sɛgɛsɛgɛli jɔnjɔn kɛ maa minnu bɛ kɛ bɔfɛn ye Guinée ka don an ka jamana kɔnɔ ani maa minnu bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ ka taa don Guinée ko u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ olu kɔni ka kɛnɛya ko hukumu na walasa Ebola banakisɛ kana don an ka jamana kɔnɔna la ani min ye ko o bɛna yɔrɔ dɔ kɔni jɔ an ka jamana kɔnɔna la o yɔrɔ in kɔni bɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya k'o bila ni bana in yera an fɛ yen n'a yera maa minnu na olu bɛ se ka taa furakɛ yɔrɔ min na ko o yɔrɔ in kɔni bɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a bila olu kɔni ɲɛ ayiwa ko tɛmɛnen ka bɔ yen ko u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka jamana kɔnɔdenw kɔni kisi ni bana in na wa ko u bɛna baara dɔw kɔni boloda walasa jamana kɔnɔdenw bɛ kunnafoniya cogo min bana in koɲa la ayiwa u y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi ko hali bi ko bɛɛ k'i tɛgɛ ko safinɛ ani ji jɛlen na wa k'i kana na fɛn sugu ta k'a dun ko i tɛ fɛn min suguya kɔni dɔn ko baaraw kɔni bɛ sen na walasa an bɛ se ka kisi ni Ebola banakisɛ in kɔni ma cogoya min na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Kajolo mara la ko jiko gɛlɛya kɔni bɛ olu kɔni na ko kabini dɔgɔkun kelen kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ ayiwa kibaruya minnu sera ma o kɔɲa la olu y'a jira k'a fɔ ko Kajolo ni ale yɛrɛ bɛ Sikaso kɔni mara la ko yen mɔgɔw kɔni bɛ jiko gɛlɛya kɔni na ko a bɛ tile 10 ani kɔ kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔni bɔ ayiwa o hukumu kɔnɔna la min ye somajɛ kumaw ye n'o ye cɛkɛda ye minnu bɛ jiko kɔni baaraw kɔni ɲɛnabɔ ko ni gɛlɛya in tɛ dɔwɛrɛ ye ko de ye k'a fɔ ko Kajolo ale ni Zewa kɔni cɛla la ko sirabaara dɔw de kɔni bɛ ka kɛ ko o de kun na ko jiko gɛlɛyara ko sabula ko baarakɛla ninnu kɔni ka baara senfɛ ko u magara olu ka robinet dɔ la ko o kɔni tiɲɛna ko jano o baaraw kɔni ka ban ko jiko bɛ gɛlɛya ko nka ko u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa tiyo bɛ dilan cogoya min na jiko bɛ nɔgɔya Kajolokaw kɔni bolo o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Mɛnɛga a yirala k'a fɔ ko denyɛrɛnin dɔ kɔni su yera kaso kɔrɔ dɔ kɔni kɔnɔna la ayiwa kibaruya minnu sera ma o kɔɲa la olu yɛrɛ k'a fɔ ko février kalo tile 14 kɔnɔna la Mɛnɛga dugu kɔnɔ ko yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ni ale tun ye kaso kɔrɔ ye ko den fitinin dɔ kɔni su yera yen nɔ ayiwa sɛgɛsɛgɛliw kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin den fitinin kɔni bilalen bɛ sɔrɔ a kɔni ka wololi de kɔfɛ ko o de to a ma mɛn si kɔni na ko sabula k'a bilara yen maa kun t'a kalama ko wa ko u t'a dɔn maa min kɔni den don ayiwa min ye Mɛnɛga finitigiw ye olu kɔni bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn maa min kɛra sababu ye ka taa nin denyɛrɛnin kɔni bila nin yɔrɔ kofɔlen in na fo ka o bɔnɛ a nin na ayiwa ko ni min bɔr'o la u b'o da an kulo kan don n'a nata ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ coronavirus banakisɛ kunnafoniw kan minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna n'o olu kɔni y'a jira k'u b'an ladɔnniya sanga ni wagati bana in tagabolo la an ka jamana kɔnɔ ayiwa o ye sɛbɛn kura bɔ sɛbɛn bɛ tali kɛ ka bila min ye février kalo tile 15 ye maa minnu bɛ yen nɔ n'u gajigera coronavirus banakisɛ la k'o ye maa 6 ye ko maa 4 fana bɛ yen nɔ ko olu kɔni kɛnɛyara bi coronavirus banakisɛ hukumu na ko kabini bana in donna an fɛ yen marisi kalo la san 2020 kɔnɔna la fo bi maa minnu bɛ yen nɔ n'u gajigera coronavirus banakisɛ la ko o bɛ taa maa 8,235 kɔni na o maa 8,235 kɔni na maa minnu bɛ yen nɔ ni ala ye olu ka kalifa minnu la o ye maa 342 ye ani maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni ala ye lafiya kɛ olu ye bana in kɔnɔna la ko ye maa 6,200 ye ayiwa hali bi nin ye minisiri min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna olu kɔni ka kunnafoni ye ko bɛɛ lajɛlen ka ladilikan ninnu matarafa coronavirus banakisɛ kan ko sabula ko bana in ma ban ko bana in b'an fɛ yan nɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i jilaja walasa an bɛ jɛ ka bana in kɛlɛ cogoya min ayiwa an balimaw ni ne kun ye an ka bi kunnafoniw ye ka da aw kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata